aw minnu bɛ ka bi Mali lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ an ka foli bɛ aw ye bi ye sibiri dɔ ye novembre kalo ale tile 5 san 2022 aw bɛ bi Mali ka kibaruyaw kɛnɛ kan n'o y'an ka kunnafoni gafew kɔnɔ kumaw ye an ka foli bɛ aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka da aw kulon ka fɔ aw ka kɛ ja nu fɛ ka ja nu yɛrɛ kɛ wa an mago bɛ aw ka ladilikanw na sanga na ka waati walasa aw bɛ se ka bi Mali ka kibaruyaw aw bɛ se ka a jabɔ cogo min na wala an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma Ousmane Coulibaly Fuseni Fustra le génie ka taa se i ka dɔn k'a fɔ ayiwa Moribo an ka foli b'a ye maa min na kibaruyaw walawala ka di aw ma bi wulada in na o ye aw denkɛ n'a balimakɛ Bakari Coulibaly Yeleke ambassadeur an ka foli bɛ ka ti cercle commune 37 bɛɛ lajɛlen ye sabu ka d'a kan bi Mali ale bɛ kibaruyaw lase ka to Kati an bɛ Kati quartier min na o ye Farada ye ayiwa bi kunnafoni gafe minnu b'an bolo kɔrɔ an b'a daminɛ ni an yɛrɛ nagakɔrɔ kunnafoniw ye ka don indépendant kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ indicateur ayiwa fo ka se kabako ma ayiwa an bɛ kunnafoniw an b'a kuncɛ ayiwa ni kunnafoni min ni o ye kabako ye a bɛ kuncɛ n'o ye bi novembre kalo tile 5 2022 an b'a fɔ ko kura k'aw ka bisimila bi Mali ka kibaruyaw kɛnɛ kan. An b'a daminɛ anw yɛrɛ fɛ Kati yan an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi sibiri don novembre kalo tile 5 2022 jɛkulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele i ka dɔn k'a fɔ ko Alliance Mali Taɲɛ tous pour le Mali pour tous i ka dɔn olu ka baara u y'a nun dɔ bi sɔgɔmada in na kɛra nɛgɛ ɲɛ 9 waati conseil de cercle yɛrɛ o min bɛ Kati yan o lajɛ kɛso kɔnɔna na n'i ye a ta k'a lajɛ Alliance Mali Taɲɛ tous pour le Mali pour tous i ka dɔn u ka baara n'u donné u y'a kɛ ni foroba baro ye foroba baro in bɛ boli fɛn min kan o ye i ka dɔn k'a fɔ an ka ayiwa jamana sarasunba o ɲɛbila baaraw n'o ye ayiwa avant projet de la nouvelle constitution i ka dɔn ka se ka baro ko kan o ni sigidadenw u hakili falen ko kan o la baro sentigi tɛ maa minnu ye o ye Cheikh Oumar Konare ni ale ye avocat ye ka taa se Jacqueline Konate ale ye société civile ye ani Madame Zuboy ninnu tun bɛ yen nɔ ka baro laɲɛnamaya o la i ka dɔn k'a fɔ baro in yɛrɛ a ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo o ye Kati préfet n'o ye Aruna Jara ye a ɲɛmaa tun bɛ ale bolo ni ka fara Kati yɛrɛ i ka dɔn a mara ɲɛmaa dɔw kan i n'a fɔ Kati commune urbaine o maire ba Elhaji Yɔrɔ Wɔlɛgɛ ma ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se Kati conseil de cercle ɲɛmaa n'o ye Elhaji Mamadou Traoré ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Zale ale tun bɛ ani société civile fo ka taa se Kati chef de quartier olu bɛɛ lajɛlen ka jɛkuluba n'o ye coordination ye o coordinateur o ka ciden tun bɛ a kɛnɛ kan ani denmisɛnw ka fara musow kan ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen nɔ o la i ka dɔn Alliance Mali Taɲɛ tous pour le Mali pour tous i ka dɔn k'a fɔ u ye nin baara in kɛ ka da hakilina min kan u ka ɲɛmaa n'o ye Badara Alu Sangare ale bɛ ɲɛfɔli k'a ɲɛ a ko kan. Ni couche kelen ye Mali bɛ taa ɲɛ ni bɛɛ lajɛlen de donc mɔgɔ bɛ yen n'i bɛ ressentir Mali kɔnɔ i bɛ yɔrɔ yɔrɔ la i bɛ jɛkulu la i bɛ ni Mali taɲɛ kɔnɔ a tɛna se ka kɛ ka couche kelen o kɔrɔ n'i ye maliyɛn dɔ fisa ni maliyɛn dɔ ye or bi an yɛrɛ filɛ kɛnɛ min kɔnɔ bi o ye ka maliyɛnw bɛɛ ka don da kelen fɛ bɛɛ ka bɔ da kelen fɛ o de la ɲini fɔlɔfɔlɔ an filɛ de kɛnɛ kan tancogo la n'o ye ka conférence organiser n y'a fɔ i b'a la kɔlɔsi jamana ɲɛmɔgɔ caman kun y'a laɲini démocratie nalen en 92 n'o ye multipartisme surtout donc pour que au moins ka constitution réviser Alpha y'a tenté ale ma se ka kɛ ATT y'a tenté a ma se ka kɛ Amadou fɛn IBK fana y'a tenté a ma se ka kɛ Ala ka hinɛ u fila la donc maintenant transition y'a ɲini k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka a yɛlɛma parce que bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya min b'a kɔnɔ bi donc o de kun kɔnɔna na n'an bɛ fɛ ko dɛmɛ fɔlɔfɔlɔ min bɛ se maliyɛnw bɛɛ ma o tɛ transition dɔrɔn min bɛ se maliyɛnw bɛɛ ma o ye sariya min na boli maliyɛnw bɛɛ kan donc a ka kan an ka contribution fɔlɔfɔlɔ ka k'o ye o bɔlen taalen ɲɛfɛ fɛnɛ ne nin fɛnɛ banna phase wɛrɛw bɛ yen min fɛnɛ bɛna kɛ communiqué k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna mais an bɛ taa étape par étape mais n'an kɔni bɔra nin kɔnɔ a ka kan an ka jɛkulu in jɛnsɛn Mali fan bɛɛ kɔnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maliyɛnw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ donc jɛkulu in bɛ u bɛɛ lajɛlen de intéressé parce que n y'a fɔ cogo min na Mali taɲɛ de don tous pour le Mali pour tous dɛmɛbaga y'anw yɛrɛ de ye parce que i bɛ fɛn fɛn kɛ la politique la main tendue il faut éviter aujourd'hui an filɛ waati min na i seko ye fɛn fɛn i yɛrɛ b'a kɛ fɛnɛ donc dɛmɛ fɔlɔfɔlɔ ye dɛmɛ min bɔ i yɛrɛ ka yɔrɔ la dɛmɛ fɔlɔfɔlɔ ye si bɛ dɛmɛ min na dɛmɛ bɛ bɔ i yɛrɛ kun ani yɛrɛ se la mais n'i jigira mɔgɔ dɔ kan n'a tigi tɛ don min na a ka ca Ala fɛ i ka dɛmɛ a bɛ sentir k'a fɔ ko dɔ de tun b'i kɔkɔrɔ an ka dɛmɛ fɔlɔfɔlɔ ye anw yɛrɛ de fɔlɔ après toutes les autres initiatives
sont la bienvenue. Amalo na mbora ye amedu independent konana no ye kunafodi gafe mi mbora aiwa kunungo juma November kalo kile nani bafla ani mugani fula amajira aula kafo aiwa ikado kafo wulika jo mesena anga lakana tigla maufe wala sa bamanju rebise ka kile chugumina uye wulika jo chamange malifa jamambe October kalo konana samba fla ani mugani fula wulika jo kera sobiye bamanji ma biduru ani ma sheki ikado urubunena unila mata ani konondon uye tege dawka ikado mi metalike mna chamana uyuru soro ni ka daw chen ayala kafo ka keni wulika jo mi ni obeka kangala kana bawfe aywa wulika jo dobe obo wele ko maliko do ye kele tiye obeka ke mali lakana bawfe obeka tebeno barawiye wala sa kasika bamanju obe wo kono kasigu nyine ko labo ko nikene karaba wala sa mali do misega lafia chukumina ka keno o waliya koniye October kalo kile tan saba kana bla November kalo kile folola samba fla ani mugani fla aywa operation maliko ani operation kretigi uye wulika jo minge ni wati konana akira sobiye bamanji ma biduru ani ma sheki uyoru bune unila kama tani kono tege dara uru nyana maka aywa mi metalike mlan chamana uye tege daru fonoga nika doke ejini fenye independent ale ni mafo aka kunu juma o bolla Amedu indicateur du renouveau kono no fonanye kuna fondi gafeye oye ajira ka fo ikado mime talike aywa sinali jara ale ni ye samake ikado ku kiribe uninywanje ukume kurda sizila onga ukakiri kuya bla kata awa December kalo kile tanu lobla natala bafla ani mugani fla ola araba temene November kalo kile fla samba fla ni mugani fla sinali jara ni ale entrepreneur ye awa entrepreneur bâtiment ale ni nyanangoro ye samake ni ale politique tondo nyemaye bime wele ko PACP te devrait oye parti pour l'action civique et patriotique ikado ku tume kurda sizila ka sabu ke million bisaba ani duru sefa warla ono fe kodo nga ikado kurda sisi mau ukoni ye kiringoni mbla awa December kalo kile tanu lobla natala samba fla ani mugane fla yala nego sinali jara ani nyanangoro ye samake aywa ni million bison duru ko abe mune nofe akaka mo kase ko do awa sinali jara ale koni ya ira kafo ale koni meka ka million bisaba ani duru abe ko nyini aywa nyanangoro ye samake fe kadaka oye ale ka baraka worto de ko nyanangoro ye samake aye ale bla akase ka kalanzo koninjo o inafo aywa sinali jara ale ka avocat no ya ka lafasa bae maître Lassine Traoré ale be o fo chugumina ako sinali jara ikado ka fo ko ani nyanangoro ye samake ko ko me nywana kadaka kai ayira la ka fo ka kalanso koninjo aywa ikado yoro chamana onna fuloko ko ube uso okula ola ni jajimnage na fulu min flene ikado ka fo ni kalanso obe jorom na ko million buga ani duru okanga di sinali jarama o sinali jara ani nyanangoro ye samake ikado ko sinali jara ye kalanso jo sigida woro de konana o sigida woro oye aywa moro wule sebugu dovon zegu sime awa karangwa ikado ka foko aye kalanso nunjo urula o ngakabi nyanangoro ye samake ko ni kabe ataraka yiba niki bolono bla ikado uka devula barake devil no ka yiba gi bolono bla ola kada kan ko aya jira ka fo ale ka barake lo ko dana be uninywanje ko foi kon dise ku bla nywana ngani ye nyanangoro ye samake ale fono la fasa bata no ya ka avocat maître Cheikh Mar Konare ikado ko ale kon ya jira ka fo aywa ni wale mi flene ka nyesi nyanangoro ye samake mo ko atwa chantodo kada kan ko chebodo ikado aywa jamana nyama kalatala ko ni baro be ka ga chwacha ola nyanangolo ye samake ikado ka fo aywa aka lafasa ba no maître Cheikh Mar Konare ale ni mafo ko ni yeka anyini nga chwacha note ko kadaka ko chebodo ikado aywa jamana nyama sigila nga ku ko ni akobla December kalo kile tanu lobla natala samba fla ani mugane fla ajamtene ale de ni mafo indicateur ka jumado bole kono aya jira ka fo ko temen ko toye no ye affaire à suivre indicateur ale ka pamado au boyambala amesen kukura amena ikado independent konana independent kono ikado ukumana uya jira ka fo aywa anga keleke chede munu no tumbe aywa burkesi ani mondoro muga ani worobe ala garde national do kuru koni ye wala nyumando kera uruye ni ku décorer ayala ka fo chef d'état major de la garde nationale no Élysée Jean Daou ale koni ye ni mbara nyemleli ke juma temene akera place d'armes garde nationale la ntomo korobugu ikado ka fo aywa ni cérémonie no kase kani mamu wano woro ikado ku wale mwando ka bara kona na niku dekore ko abara koni kera
ka nunu kɔni fɛ nunu tun bɛ Bulkesi ani Mondoro ni maa 26 min filɛ nin k'u ye ayiwa Croix de la valeur militaire ani médaille du mérite militaire o dira u ma. Chef d'état-major de la garde nationale fɛ n'o ye général de brigade Élisée Jean Ndaw a ye a ka ayiwa nisɔndiya jira a ko la i ka dɔn maa minnu ye ninnu sɔrɔ ayiwa ka kɛ ni sɔrɔdasi ɲɛmaaw yɛrɛ tɔgɔ ye ni maa kofɔlen a ye hakilina caman da ka ɲɛsin maa minnu kɔni ye ayiwa nin décoration sɔrɔ ka d'a kan k'u kɛra sababu ye jugu maa caman bɛ yen nɔ u y'o bɔ olu dabolo kan walasa u kana tiɲɛni kɛ anw ka jamana kɔnɔ i ka dɔn maa minnu kɔni ye ayiwa décoration ninnu sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ayiwa commandant Salfu Ba ale fana ye foli ani tanuni ka ɲɛsin an ka mara ɲɛmaaw ma ka d'a kan ko saga n'a ka waati su ni tile u bɛ wuli ka jɔ la walasa Mali lakanabaaw i ka dɔn u bɛ se ka se sɔrɔ cogo min na u bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔ cogo min na ni indépendant a Danbele ale nin kuma fɔ indépendant ka jumadon bɔli la. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ a jira aw la k'a fɔ an bɛ taa ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ don an ka maraw kɔnɔ hali bi min bɛ tali kɛ direction régionale de la protection civile o min bɛ Kulukoro a ye kibaruya dɔ bɔ k'a bin a ye a jira k'a fɔ i k'a dɔn n'i ye a ta k'a lajɛ juma tɛmɛnen n'o ye kunun juma ye novembre kalo tile 4 2022 saraba min bɛ yen ni a bɛ wele ko route nationale 7 nɛgɛ ɲɛ 11 sanga 45 awa min bɛ tali kɛ protection civile minnu bɛ Sanangɔrɔba ani Senu olu kɔni wulila k'u jɔ ne ka don Banankɔrɔ Mɔsibugu u donna Banankɔrɔ Mɔsibugu taakun tun tɛ dɔwɛrɛ ye sarabakan kasara dɔ kɔni kɛra yen nɔ awa citerne dɔ ni ayiwa essence yɛrɛ litiri 55 bɛ a kɔnɔna na a tun bɛ ka bɔ Sikaso i ka dɔn ayiwa ale yɛrɛ na mobili fitinin dɔ kan awa yɛlɛnna kan min bɛ tali kɛ protection civile ninnu na olu kɔni wulila k'u jɔ maa minnu kɔni ni olu bɛ nɛgɛw ni ɲɔgɔn cɛ ni nɛgɛw kɛn bɛ k'olu minɛ walasa olu bɛ se ka sama cogo min na k'olu bɔ nɛgɛw ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ la k'a fɔ maa tan bɔɲɔgɔnko olu kɔni jɔginna kosɛbɛ a ko senfɛ awa camion yɛrɛ i k'a dɔn ko ambulance camion min bɛ yen nɔ ni o bɛ ayiwa tasumaw faga o kelen ayiwa ambulance 2 ayiwa i k'a dɔn olu bɔra Sanangɔrɔba ani Senu walasa ka se ka taa kɛnɛ in kan protection civile maa 15 olu tun bɛ yen nɔ walasa maaw ni bɛ se ka kisi cogo min na maa kofɔlen ninnu minnu jɔginna olu kɔni taara ni ka taa n'u ye hôpital du Mali la u bɛ se ka furakɛliw sɔrɔ cogo min na o la protection civile mɛ Kulukoro a ko a bɛ dugawu kɛ maa jɔginnenw ye o tɛmɛnen kɔfɛ protection civile a ɲɛmaa so a ko a bɛ wele bila sira taamabaa bɛɛ lajɛlen ma an ka sirabaw sariyaw bato an k'an janto an yɛrɛ la ka d'a kan bamananw b'o fɔ ko janto yɛrɛ la ale kɔrɔcogo o ka ɲi an bɛ dugawu kɛ maa jɔginnenw ye Ala ka lafiyaw kɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɔlen o kɔnɔna na an bɛ don i k'a dɔn ayiwa kabako kɔnɔ an ko ten i k'a dɔn ni maanifin ni kɔni bɛ diɲɛso sigi la ayiwa ni kɔni ye sijan sɔrɔ i n'a mɛn a na k'i ɲɛna wa i yɛrɛ n'i da don a dɔw la o la nin waleya in kabako a ye nin kuma fɔ n'o ye Faseribugu ye a ye a jira k'a fɔ Madina Kulubali ale kulolen k'a fɔ ko a ye so bɛɛ i k'a dɔn ko so dɔ sina ka mugu cala awa a bunana a ni la a kɛra tile fɛ nin kɛra yɔrɔ min na o y'a sɔrɔ so kɔni bɛ ka i k'a dɔn butigi dɔ ayiwa ka o dakari Tilegan fɛ a kɛra ayiwa sirakɔrɔ nɛgɛtana sugu la Tilegan yɛrɛ fɛ tarata don octobre kalo tile 25 tɛmɛnen nɛgɛ ɲɛ 17 waati n'o ye 17h ye maa 5 u kɛn bɛ ka fɛn dɔw don u kun na maaw kana se k'u bunna tigɛ dɔn o de binna awa ni téléphone feere butigi in kan sirakɔrɔ nɛgɛtana o sugu yɛrɛ kɔnɔna na waati min na u sera kɛnɛ kan maa minnu bɛ a butigi kɔnɔna na u ye marifa jɔ a bɛɛ lajɛlen la walasa k'u ka baaraw daminɛ o la Ala ma hinɛ Madina Kulubali la ale bɛnna ni walejugu in kɛtɔ ye ale kɔni tilora dew ko ayiwa a ye so bɛɛ o foli o y'a sɔrɔ maa minnu bɛ ka tiɲɛni in kɛ dɔw ye marifa jɔ a la ni ka mugu ci a la i ka dɔn a ma bɔ a ko la o mugu in kisɛ in fana ye maa wɛrɛw sɔrɔ a ye den dɔ sɔrɔ min bɛ san 6 bɔɲɔnko la o maa kofɔlen ninnu u kɔni taara ni wari caman ye ani jakata kelen fo ka taa se telefɔni caman ma o la maa ninnu i ka dɔn u taara ka maa 4 jɔginnen to u kɔ o maa 4 na Madina Kulubali ale tun b'o la nka ale ka jɔginda ma ko a la ale ye diɲɛ to tile 2 a kɔfɛ o sɛgɛsɛgɛliw kɔni dayɛlɛlen don commissariat de police min bɛ sirakɔrɔ Nɛgɛtana walasa maa minnu ye nin waleya in kɛ u bɛ se ka tɛgɛ da u kan cogo min na i ka dɔn k'a fɔ u bɛ wuli ka jɔ la su ani tile walasa maa kofɔlen ninnu tɛgɛ bɛ se ka da u kan cogo min na. Hali bi an bɛ to ayiwa i ka dɔn k'a fɔ ayiwa kabako kɔnɔna na an bɛ to ale kɔnɔ an b'a yira la k'a fɔ an bɛ taa Uganda o ye an ka jamana yɛrɛ kɔkan jamana dɔ ye maa 11 olu burɛnna u ni la k'a sababu kɛ ayiwa maa minnu ni olu ɲɛ tɛ ko la
n'o ye lojura ye minnu sɔrɔ u ɲɛya b'a fɛ n'o ye fiɲɛ dɔw ye olu ka kalanso tasuma de wulila ye maa 11 olu bunena u ni la a yɛrɛ la k'a fɔ ni maa 11 i k'a dɔn olu bunena u ni la k'a sababu kɛ tasuma wulila fiɲɛ dɔ ninnu ka kalanso la a kɛra Uganda a kɛra yɔrɔ min na sa o ni ayiwa faaba yɛrɛ cɛ o bɛ taa kilomɛtiri 45 la n'o ye Uganda faaba ye Kampala nin kibaruya in dira tarata tɛmɛnen u ka polisilakaw fɛ nka an bɛ don min ko bi ko halisa maa si t'a dɔn tasuma wulila awa nin fiɲɛ dɔ ninnu ka kalanso la Uganda kun min na ko maa si kɔni t'o dɔn u ko k'a fɔ ko a kɛra ayiwa heure kelen bɔɲɔgɔnko tasuma kɔni ye o sɔrɔ a ko la i k'a dɔn k'a fɔ maa kofɔlen ninnu k'u kɔni ayiwa u kɔni sara maɲumanko den bɛɛ lajɛlen la ko maa caman kɔni bɛ k'i ta fɔ a ko la an kɔni bɛ dugawu kɛ ala ka lahara sɔsuma u ye an bɔlen Uganda awa kabako a kumana Iran jamana kan a ye a jira k'a fɔ ko nin ye cɛ dɔ ye cɛ min ni a ɲuwalen ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kan n'o ko l'homme le plus sale du monde ko a fatura ka si to san 94 nin bɛ Iran jamana kɔnɔ a ko nin Iran ka ɲi ni u b'a wele ko ale kɔni diɲɛ yɛrɛ bɛɛ ale ɲɔgɔn ko maa siɲɛlen tɛ diɲɛ bɛɛ n'o ye a ɲuwalen dɔ ye l'homme le plus sale du monde a ko ayiwa kabi a bi san caman mɔ ji ma kɛ ale tɔnɔ k'a ko o a fatura ka si to san 94 ni kibaruya in dira tarata tɛmɛnen awa Irankaw olu ka kunnafoni sela dɔw fɛ a ko maa kofɔlen a tɔgɔ ye ko Amu Hajj ko a bɛ san caman mɔ ji ma kɛ ale tɔ na o ka fatura kari tɛmɛnen a yɛrɛ ka sigida la a bɛ dugu min na n'o ye Jega ale bɛ ayiwa i k'a dɔn Iran yɛrɛ a worodu yanfan fɛ nin kunnafoni a dira Irankaw olu ka kunnafoni sira dɔw fɛ i n'a fɔ ayiwa sigida ɲɛmaa yɛrɛ dɔ b'a fɔ cogo min na a ko maa kofɔlen ko ale tɛ ko ka d'a kan ko ni ale ye ji k'a kan k'a bɛ bana o a ka kobaliya kun de filɛ nin ko ale n'a kora ko a bɛ bana a kɔni fatura ka si to san 94 l'homme le plus sale du monde Iran ka don an bɛ dugawu k'a ye ala ka lahara sɔsuma ye ayiwa bi Mali kibaruyaw lajɛbaw i k'a dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ nin ma sɛnsɛn ka taa ayiwa an ka jamana kɔfɛ jamana kɔ kan kibaruyaw la an b'a daminɛ ni awa Guinée équatoriale ko an bɛ don min ko bi ko yɛrɛ mankutu baaraw kɔni dayɛlɛ la jamana ɲɛmaa kalata député kalata ani sénat ka kalata la fo ka taa se maire kalataw ko yɛrɛ mankutu baaraw n'o ye a campagne ye k'olu kɔni daminɛna i k'a dɔn kalata in yɛrɛ bɛna kɛ ayiwa novembre kalo tile 20 nata 2022 o la min ye balanɔko ye ayiwa Guinée équatoriale jamana ɲɛmaa min bɛ bi n'o ye ayiwa Teodoro Obiangema Mbazogo i k'a dɔn ayiwa ko ale yɛrɛ ye cɛbɔ ye nin y'a kɛtɔ ye ka manda 6nan de ɲini Guinée équatoriale kunna a ko a ye san 43 a bɛ fanga la nka i k'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ ɲini k'a fɔ ayiwa jamana ɲɛmaaw no ale de ka kɔrɔ ni jamana ɲɛmaa bɛɛ ye fanga kunna nka k'o tɛ k'a bali i k'a dɔn hali bi a ka fanga ɲini a ka politiki tɔ min bɛ yen ni o ye ayiwa parti démocratique de Guinée équatoriale PDG k'o fana faralen don jɛkulu 14 kan walasa ni maa kofɔlen n'o ye ayiwa Teodoro Obiangema Bazogo a bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na ko n'a ye fanga sɔrɔ nin na o b'a kɛ manda 6 de ye Guinée équatoriale kunna an bɛ dugawu kɛ i k'a dɔn ala ka a ɲa ka d'a ma ayiwa n'an bɔra Guinée équatoriale kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ an b'a lajɛ ni k'an zɛnsɛn ka taa ayiwa diɲɛ fan wɛrɛw fɛ kɛrɛnkɛrɛnna an bɛ don Wagadugu o min ye Burkina Faso ye an b'a da aw tulo kan Burkina Faso ko Wagadugukaw bilama k'u diminen don koyi k'u diminen don Radio France Internationale kɔrɔ n'o ye RFI ye ani kunnafoni sɛbɛn min bɛ ni a bɛ wele ko Jeune Afrique ko Wagadugukaw sɛbɛkɔrɔ diminen don ni kunnafoni dilaw k'u diminen don kɔrɔ n'o ye RFI ni Jeune Afrique ye k'a sababu kɛ i k'a dɔn RFI awa ko a ye kibaruya dɔ ta araba tɛmɛnen a ye kunnafoni dɔ di Jeune Afrique fana ale fana filara ka o kunnafoni fana di k'a yira k'a fɔ ayiwa Burkina Faso kaw u bɛ ka maa minnu b'a fɛ u ye wele min bila k'a fɔ k'u bɛ ayiwa ŋaniya bɛ minnu na ni ka don faso drapeau kɔrɔ ka se ka i ka dɔn jadi wale tigilamaw k'olu kɛlɛ i ka dɔn k'a fɔ k'u y'a jira ni kunnafoni sira ninnu n'o ye RFI ni Jeune Afrique ye k'u ye a kibaruyaw di k'a fɔ ko nin bɛ se ka na ni ayiwa siyako de ye Burkina Faso a ko kɔni ma bɛn u ka ayiwa premier ministre primature maaw ma dɛ u fana bɔra ni ka laseli dɔw kɛ k'a jira k'a fɔ u ye wale min kɛ i ka dɔn ayiwa nin ko in kɔni k'i miiri ko dɔ la ka ko fɔ ten u ko k'a fɔ ayiwa nin kunnafoni sira fila n'o ye RFI ni Jeune Afrique ye k'u y'u miiri kunnafoni yɛrɛ kan ka furakɛ cogo min na k'a di ayiwa k'u kɔni b'o kɛ nin ko in kɔni na a ko kɔni kɛlen don bi ka Burkina Faso kaw k'u sɛbɛkɔrɔ dimi RFI n'o ye Radio France Internationale ani Jeune Afrique i ka dɔn o kunnafoni dilaw kɔrɔ
kunnafoni filɛ nin ye min bɛ Burkina Faso kan. Ayiwa i ka dɔn k'a fɔ kulo garisɛgɛ kɛra min ye bi ayiwa bi Mali ka kunnafoni di sɛbɛnw kɔnɔna kumaw la o de ye nin ye. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen, an b'aw fɔ ka wale ɲuman dɔn. An tɛ sɛgɛn, an tɛ ɲinɛ, anw ko ten aw ka se ka lafiya sɔrɔ kunnafoni ko la. I ka dɔn aw ka ladilikanw bila an ma, wa aw ka ja ninnu yɛrɛ kɛ, aw ka kɛ ja ninnu fɛ. An mago bɛ aw ka ladilikanw na sanga na ka waati. Anw tɛ se ka kɛ foyi ye aw kɔ, anw de bɛ yan aw ye. O la an bɛ foli di aw ma, an b'a jira aw la ko kura. An bɛ laseli ninnu kɛ k'an don Kati commune urbaine kɔnɔna na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'a quartier min na o ye Farada de ye. Kati commune urbaine ye sigida 13 don. An bɛ Kulukoro région kɔnɔna na. O bɛɛ ye Mali kɔnɔna ye. Foli bɛ di Ousmane Kulubali, ayiwa Fusine Fustra le jeune ka taa se Modibo, an bɛ foli di u ma. Maa min ye kibaruyaw lase aw ma bi novembre kalo tile 5 2022 Bakari Kulubali Yelekebo ambassadeur, aw ni caka kulomajɔ la, aw k'an bɛn waati wɛrɛw la kibaruya wɛrɛ kɛnɛ kan.